Tɛnɛ Desanburu kalo tile 21 san 2020 an minnu sɔgɔlenma n'a bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira ko an ka bi bakuruba olu bɛ tali kɛ gouvernement ka san 2021 baarakɛ nafoloko bolodali kibaruyaw la ka taa se minnu ye tungaranke olu tɔgɔla don min ni o sigilen bɛ diɲɛ tɔnba fɛ ale ɲɛnamayaliw la ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Nafoloko ani wariko minisiri ye sariya ta ka gouvernement ka san 2021 o baarakɛ nafoloko ni ka ale boloda jamana kan ka sɔrɔ min kɛ san 2021 kɔnɔ o kimɛra ni ka taa se sefa wari miliyari 2,000 ani 155 ani miliyɔn 161 ma k'a sɔrɔ yɛlɛma donnen san 2020 ale baara wariko la olu kimɛra ni ka taa se sefa wari miliyari 2,000 ani 145 ani miliyɔn 627 ma k'a yira la ko min ni o ye ni fila ninnu ye n'o ye san 2021 ta ani san 2020 ta ale tɛmɛna ni ka se sefa wari miliyari 9 ani miliyɔn 535 ma san 2021 ale ye musakako olu kimɛra ni ka taa se sefa wari miliyari 2,000 ani 888 ani miliyɔn 88 ma k'a sɔrɔ yɛlɛma donnen san 2020 ale ko la o sangara ni ka taa se sefa wari miliyari 2,000 ani 864 ani miliyɔn 976 ye k'a yira la ko min ni o ye san 2021 ta ani san 2020 ta ale jiginna ni sefa wari miliyari 56 ani miliyɔn 888 baara kɛrɛnkɛrɛnnen min ni olu kan ka kɛ ni baarakɛ nafolo ninnu na olu dɔ ye furancɛli fanga ale taabolo sɛbɛnko ka taa se min ni o ye lakana kibaruyaw ma fo ka taa se coronavirus kɛlɛli cakɛda kura minnu ni olu kan ka ɲɛnamaya ani min ni o ye yɛlɛma kura minnu ni olu kan ka don jamana kirikow la fo ka taa se bolonɔ bila kɛra sɛbɛn min na Mali gouvernement ani an ka jamana kɔrɔyanfan maa murutilenw min ni o bolonɔ bila o sɛbɛnniw kɛra Algérie ni o ye Alger faba ye ale ye o kɛra ye olu waliyali kibaruyaw la k'a yira aw la ko min ni o ye Mali ka san 2021 baarakɛ nafolo ale bolodalen min ni o ye ale hakɛw o ma damakɛɲɛ ka d'a kan sefa wari miliyari 652 ani miliyɔn 927 o bɛ ale jɛ min ni o ye san 2020 ye ale ta o kun ti jɔ fo sefa wari miliyari 719 la k'a yira aw la ko min ni o ye dɛmɛba jɛkulu fo ka taa se Mali teri jamanaw ma olu ka dɛmɛ o kan ka se ka min ni o ye nin wariko in sa k'ale damakɛ cogoya min na. Mara ani décentralisation minisiri ye sariya dɔ ta février kalo tile 13 san 2015 ka yɛlɛma don marayɔrɔ ɲɛmɔgɔ sugandili cogoyaw la o b'a to gouvernement tɔgɔla mɔgɔ olu bɛ se ka suganti cogo min ni ka o dantigɛ ni o ye gouverneur préfet ani sous-préfet ye olu de bɛ gouvernement ka baaraw kɛ u ka marayɔrɔ la ka baaraw kɛcogo ni ka olu lakɔlɔsi fo ka taa se baaraw kundonni ma cogoya min na gouverneur préfet ani sous-préfet olu bɛ jamana kuntigi nɔrɔ bila fo ka taa se a ka gouvernement maaw kelenna bɛɛ lajɛlen ma sous-préfet ani préfet olu bɛ suganti mara ɲɛdɔnbaw cɛla min ni o ye civiliw ye ani mara secrétaire olu cɛla ka taa se fo mara ɲɛdɔnba kɛrɛnkɛrɛnnenw olu bɛɛ lajɛlen ma bɛn kɛra projet min kan ni ka ale waleya o bɛ a yira ko yɔrɔ min na ni civiliw ma caya ko lakana tigilamaw
olu bɛ se ka suganti ni ka bila préfet walima sous-préfet olu nɔ la walima jamana kan ni basigi tɛ waati min na o siratigɛ la sariya kura min ni o talen filɛ nin o bɛ kɛ sababu ye min ni o ye gɛlɛya min bɛ préfet ani sous-préfet olu ka baaraw kɔnɔna la fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o la ani ka fura jɔnjɔn sɔrɔ a la walasa jamana fan bɛɛ la préfet sous-préfet ani gouverneur olu bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na walasa ka jamanadenw ni ka u ka baaraw kɛ k'u sago sɔrɔ u kɛrɛfɛ cogoya min na. Diɲɛ tɔnba ONU ale secrétaire général Antonio Guterres ale y'a yira ko tunkarankew tɔgɔladon laɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la min kɛra jumadon desanburu kalo tile 18 san 2020 ko coronavirus ko ani k'a yira ko tunkarankew olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ banabagatɔw ani mɔgɔkɔrɔbaw ladonni na ka u la dumuni hali ni o y'a sɔrɔ a waati la u caman kun datugulen don u ka duguw la min ni o kun ye fɛɛrɛ dɔ ye min bɛ tali kɛ coronavirus kɛlɛliw kan o waleya ninnu o b'a yira ko tunkarankew jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hadamadenya sabatili la o siratigɛ la k'a yira ko tunkarankew u bɛ sariya kan o u tɛ sariya kan o a ko jamana si man ka ɲinɛ i ka coronavirus banabagatɔw kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni o bɛ tali kɛ boloci min ni o bolodalen bɛ coronavirus kɛlɛli kibaruyaw kan o kɛra don ye don min fana sinsin kɛra a ka hakilinajigi kɛ min ni o bɛ tali kɛ tunkarankew o bɛ gɛlɛya min kan ani lafiya o bɛ se ka se u ma cogoya min na ka d'a kan u cɛsirilen bɛ u ka jamanaw olu ka yiriwali kunnafoniyaw ani o cogoyaw la cogoya min na. Nin bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira aw la ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni AMAP ani ANCD u ka bolodi ɲɔgɔnma ye k'a yira aw la ko an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.